cɛ bi wifi ka suma na dɛ n kelen pe dɔrɔn n bɛ wifi la mɛ wifi ka suma non cɛ ko ne ninnu u ka wifi faga de a cɛ ne kɔni dabali banna e ka nin den ne yɛrɛ ta la yɛrɛ ko ne ka 7,000 ci e ma e Facebook fɛ an ma deli ka ɲɔgɔn ye foyi ko ne ka n ka 7,000 ta k'o ci e ma est ce que n kunkolo ka kɛnɛ o 7,000 n'i y'a ta k'a d'i ma san pɛrɛn tɔ min bɛ a la bolo a bɛɛ ka d'i ma k'an kun ci ne bɛ n ci k'e ta la ni ɲɛda i bolo ko tage tage e cɛ ka cɛ cɛ ka teli bi dɛ e cɛ o tɛ diyagoya n ka ordonnance jate kura ye sisan n ye mun f'i ye ko mun sɔrɔ ko kuru de tun y'an ka premier rendez-vous ye ne ko 31 n'o fila bɛ cogo di ko bɛɛ ka nɔgɔn ko ne ka 5,000 dɔrɔn ni ka ne bɔ 31 na n ka cɛ y'o di yan ayi ko yen yɔrɔ 2,000 de tun bɛ ne kun ne ye 2,000 bɔ ka d'a ma k'a deli quoi k'a k'a to quoi ko sini wulila wa n bɛ retrait kɛ Orange Money fɛ ka 7,000 ci a ma ne de filɛ ka n da sunɔgɔ la ka wuli fo midi ne y'a sɔrɔ a ka 137 appels manqués de bɛ ne kun sisan ne n taara ka 7,000 ta sisan ka ci a ma sisan n bɛ ka taa so de sisan cɛ cɛ man ka cɛ i jara gɛlɛn e bɛ bon o musomanin don 5,000 n'o o ye blague e bɛna mun de kɛ ayi a tɛ sɔn ne y'a kɛ ne ma bɛrɛ bɛ ta ka t'u fɛ yen ko n bɛ lamu dugu la u ka so butigi n bɛ na non n'i ma musoko ta ne hakili walayi fa bɛ wuli la a bɛɛ la cɛ ni tɔ ye bannen 47 appels manqués depuis 10 heures n bɛ k'i wele fo 16 heures 31 n'o ye su in na de ne plaqué ko de tɛ nin kɔnɔ ayi a ka kɛ u bɛ ɲina ale de kɔ mais retour n b'u sɔrɔ n tɛ perese u ma e cɛ ka cɛ man ka fɛsi yan n bɔra ka taa minɛ peresi na cɛ sunama ye e cɛ kabako don sa ala e cɛ ka cɛ o ma mun kɛra wa bamakɔ musomanni e cɛ bamakɔ musomanninw kɔnɔ wa aw bɛ ɲina ale de kɔ sa retour bɛ yen nɔ n bɛ k'a wele 47 appels manqués a tɛ ka téléphone ta su na de 31 i taara i ka 5,000 di min ma ok e cɛ ka cɛ non cɛ ka cɛ i tɛ ɲɛ ma i ka n ka jate wele cɛ yɔrɔ e tɛ sɔn kiri ta ma don o don fɔ mɔgɔ k'i ka go wele cɛ nin y'a laban ye dɛ ne t'a wele tuguni dɛ yɛrɛ de bi deli yɛrɛ na n ka bila o panel la allo wala Basu ko k'a f'i ye wa ko su na de 31 k'i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama i ka slip rose in wa i m'a faamuya i k'o don wa wala i m'a faamuya a dan i ma Basu a bɛɛ ni fa ba cɛ plaquera a ba de téléphone ta musokɔrɔba i bɛ hakɛ to wa ko n'a kɛcogoya don wa wala bi an bɛɛ kɛra kelen i plaquera an bɛɛ kɛra kelen 31 don kelen dɔrɔn i ko 5,000 n ye 5,000 d'i ma e bɛ ne plaqué don kelen dɔrɔn kama e sɔnna ka nin kɛ ne la munna o tɛ don ne kunfɛ sa a kɛlen sa i tulo minɛ sisan i tulo minɛ sisan ala de nin ne ka cɛ la n bɛ taa n dimi bɛ bɔ nin na bi e cɛ ka cɛ a kɛra cogo di cɛ nin ye mun kɛ n na n y'a f'i ye tɛ t'a la e cɛ cogo di i ye 5,000 min ma ale de don ale kɛ n ka cɛ an ma bugɔ de o i bɛ na n ka faga de o n ka cɛ i tɛna n ka bugɔ mun de kɛra de n'a figi